Maroc ko kun kan sibiri tɛmɛnen décembre kalo tile 10 Maroc ye se sɔrɔ Portugal kan hakilina jigina celu kelen kanankolo 8e de finale ɲɔgɔndanw kɛnɛ kan Maroc ka minnu bɛ Wagadugu olu dow ni Maroc ambassadeur min bɛ Burkina Faso u ye ɲɔgɔndan lajɛ ɲɔgɔn fɛ jabaranin kan a kɛra ni Soja ko ye Kader Traoré Wagadugu VOA lasigiden. Ni ye Maroc jamanaden minnu sigilen don Wagadugu olu ka nisɔndiya ye u ka jamana ka senatulontan jɛnkulu ye quart de finale min kɔrɔta sɔrɔ Portugal ɲɛfɛ Coupe du Monde kunnagun kan Qatar jamana ra. Nin farafina jamana nin ka denw ye o yɛrɛ lajɛ u ka ambassadeur gɛrɛfɛ ka se ka nin senatulontan nin lajɛ. U nisɔndi ka di ballon banni kɔ. Son excellent Youssef Slaoui ye Maroc ka lasigiden ye Burkina Faso. Les champions marocains se sont bien battus. Maroc nganaw cɛn na o wulila ka lɔ ka an dusu saniya ni farafina bɛɛ lajɛlen ta ye o y'a kɛ farafina bɛɛ lo ye farafin jamana bɛɛ ka fara Burkina kan bɛɛ b'an kɔ ni dusudiya di anw ma an b'a lɔn fana Maroc o bɛna taa fo ni tolontan ni dan na farafina bɛɛ tɔgɔ ra. Ici présent, et donc là c'est l'Afrique qui gagne. Burkina Faso la ka dɔw fɛnɛ nana Maroc ka équipe senkɔrɔma dɔn Zie Diarra ye o dɔ ye. Le Maroc, c'est l'espoir de l'Afrique. Maroc ka équipe ye farafina jigi ye ni Coupe du Monde nin na. Viva, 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 viva. On a assisté à un match. An ye senatulontan min lajɛ nin a kɛra dakamana ballon ye a tun b'a ɲin kan timitimini. Seconde par seconde, c'était intense. Farafina ka jamana wɛrɛ maaw tun bɛ yen i n'a fɔ Tchadikanw. Najo Gana ye Tchad ka lasigiden dɔ ye Wagadugu kɔnɔ. An bɛ waso bi Maroc dɔrɔn ko tɛ farafina bɛɛ de ka ko don farafina donna tariku kɔnɔ bari nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ka se diɲɛ tolantanba in demi-finale la o ka kan ka kɛ nisɔndiya ye. A siɲako fɔlɔ de ye nin ye ni farafina jamana dɔ bɛna se ka Coupe du Monde demi-finale tan o kɛra nisɔndiya ye Marocains bɛɛ fɛ. Je voudrais dire ceci. C'est une victoire de l'histoire. N bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn nin sɛbɛya da tariku la bawo nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye farafina ka se sɔrɔ ka se nin yɔrɔ in na wa farafina ka nin sɛbɛya in a b'a yira diɲɛmaw la k'a fɔ ko farafina fana ka waati o de bɛ ka se. C'est pour dire que maintenant c'est le temps de l'Afrique. Quart de finale nisɔndiya b'a sen kan hali bele Marocain jamanadenw ko olu bɛna o yɛrɛ kunbɛn tuguni demi-finale min bɛna olu gun ni Faransi jamana ye. Ka fara Nama Jara kan Dakar ani ne yɛrɛ Siaka Traoré Bamakɔ a kan bɛ sini tarata décembre kalo tile 13 san 2022